CEDEAO ale banakisɛ min yɛrɛ ka jugu ni coronavirus kɔni ye ni colonel Maliki Diao kɔni kuma kan jalasabu fan fɛ a yirala k'a fɔ ko finitigiw ye banbagati 8 kɔni faga bila a yirala k'a fɔ ko douaniers ka poste de contrôle dɔ kɔni bɛ yen nɔ ko banbagati wale taara ka ɲɛsin olu ma nka maa kɔni ma bɔnɛ a ni la ɲɔgɔn sayali ko kɔrɔkɛma dɔ kɔni ye a dɔgɔnin kɔni faga ko a sababu kɛ dugukolo ko kɔni ye an balimaw aw bisimila ye an ka bi don kibaru kɛnɛ kan an bɛna ni kibaru ninnu kɔni walawala o ye kibaruya fɔlɔ o bɛ tali kɛ min ye colonel Maliki Diao ye ale y'a yira k'a fɔ ko min ye CEDEAO ye ko ale ka jugu ni coronavirus banakisɛ kɔni tɛnɛ tɛmɛnen min kun ye avril kalo tile 3 ye CNT ye lajɛba dɔ kɛ n'o ye Mali debitew kɔni ka dagayɔrɔ ye o lajɛba kɔnɔna la a yirala k'a fɔ ko Maliki Diao ni ale yɛrɛ ye CNT ɲɛmɔgɔ ye ale kun bɛ nin kɛnɛ kan wa min ye Mali premier ministre ye n'o ye Dr Choguel Kugala Maïga ye k'o fana kun bɛ nin kɛnɛ kan tuma min na colonel Maliki Diao ye kuma ta a ka kuma kɔnɔna la a y'a yira k'a fɔ ko ka kɔn min ye Burkina Mali ani La Guinée olu ka ministre des affaires kun ka wulikajɔ dɔ senfɛ CEDEAO ka sommet laban kɔni kɛra o wagati o sommet laban in kɔnɔna la n'o kɛra février kalo tɛmɛnen san 2023 kɔnɔna la ayiwa o sommet senfɛ CEDEAO ye ɲangini kura ta ka ɲɛsin nin dugu saba ninnu bɛɛ lajɛlen nka ɲangini kɔrɔlen min kun bɛ yen nɔ o ma wuli ayiwa ɲangini kura ninnu yɛrɛ kɔni tɛ dɔwɛrɛ o de ye k'a fɔ nin dugu kofɔlen saba ninnu n'o ye Mali Burkina ani La Guinée ko ministre dɔw bɛ yen nɔ ani dugu ninnu fana fonctionnaire ba dɔw bɛ yen ko olu tɛ se ka bɔ u ka dugu kɔnɔna la ka voyager ka taa kɔ kan nka ko CEDEAO ma dan o dɔrɔn ma min ye ONU ale ni Union africaine ko CEDEAO ye olu kɔni kɔnkɔrɔma don k'a yira k'a fɔ k'u ka dɔ fara u ka ɲangini kan nin dugu saba ninnu kɔni kɔnɔna la o de senfɛ min ye colonel Maliki Diao ye a ka kuma kɔnɔna la a y'a yira k'a fɔ ko a ma se an ka sɛgɛsɛgɛli wɛrɛ kɛ k'a dɔn CEDEAO ye maa sugu minnu ye ko sabula CEDEAO bɛ ka tɔɔrɔ sugu bɛɛ ta ka ɲɛsin nin dugu ninnu kɔni kan o de senfɛ a y'a yira k'a fɔ ko ale kɔni tɛ dɔwɛrɛ dɔn maliyɛnw kɔni sigilen don k'a kɔnɔ ko wa ko CEDEAO mana bɔ ni sira o sira ye ko kɔni bɛna maliyɛnw kɔni sɔrɔ u ɲɛ ko sabula Mali Burkina ale ni Guinée ko u kɔni bɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ wa u n'u bolo di ɲɔgɔn ma ko ka jɛ ka kɛ koba kelen ye walasa gɛlɛya minnu b'u la o bɛɛ lajɛlen bɛ se ka ta ka bɔ u da la cogoya min na o de senfɛ a ka kuma kɔnɔna la a y'a yira k'a fɔ ko olu kɔni vacciner don ko ka CEDEAO kɔnɔ u ka tɔɔrɔ ninnu bɛɛ la ko wa an bɛ wagati min na bi ko an kan ka CEDEAO yɛrɛ fo sabula ko u ye tɔɔrɔ sugu bɛɛ ta ka ɲɛsin Mali ma nka o tɔɔrɔ ninnu bɛɛ kɔfɛ Mali kunkolo kɔrɔtalen don wa maliyɛnw kɔni ma dɛsɛ o de hukumu kɔnɔna la ko CEDEAO mana na u bɛna olu dafalen sɔrɔ u ɲɛ nka aw ni ne an ka jɛ ka colonel Maliki Diao kɔni lamɛn a bɛ ka nin kɔrɔfɔ ninnu kɔni lase nanzarakan na. La CEDEAO, dotée d'une témérité hors norme, est toujours en froid avec notre pays. En effet, à l'issue de son sommet extraordinaire du 19 février 2023, la conférence des chefs d'État et de gouvernement de la CEDEAO, malgré toutes les démarches effectuées auparavant par les ministres des Affaires étrangères du Mali, du Burkina Faso et de la Guinée, a décidé de maintenir ces sanctions contre les trois pays et d'imposer en plus une interdiction de voyager aux membres du gouvernement et autres hauts fonctionnaires. En outre, elle a appelé l'ONU, l'Union africaine et tous les partenaires internationaux à soutenir la mise en œuvre de cette décision sur le Mali, le Burkina Faso et la Guinée. Mesdames et messieurs, nous n'avons pas besoin de microscope pour savoir que la finalité obscure des dites mesures est de continuer à nuire gravement à nos États. Heureusement que nous sommes déjà vaccinés contre ce type de virus pire que la COVID-19. Par ailleurs, ces sanctions illicites et malveillantes infligées à nos pays et à nos populations, au mépris des causes profondes ayant conduit aux transitions respectives, nous ont donné sérieusement à réfléchir. Au final, j'estime que nous pouvons même dire grand merci à la CEDEAO pour avoir démontré à travers ses agissements que nous ne devons compter exclusivement que sur nous-mêmes. Ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da kulu kan o de ka fɔ opération kɛlɛtigi n'o ye lakana kɔni hukumu kɔnɔna ye a yirala k'a fɔ ko jalasabu fan fɛ Mali finitigiw ye banbagati 8 kɔni faga ayiwa kibaruya minnu sera ma ko ɲɛ la olu y'a yirana k'a fɔ ko min kun ye sibiri tɛmɛnen avril kalo tile fɔlɔ
Jalasabugu fan fɛ dugu dɔ kɔni bɛ ni ale yɛrɛ ni Jalasabugu kɔni bɛ kilomètre 15 kɔni bɔ ɲɔgɔn kɔ kɔni bɔ. Finitigiw kɔni taara u ka lakana kɔni okumu kɔnɔna la ko u ni banbagatiw kɔni karida ɲɔgɔn na. O okumu na a yirala k'a fɔ ko banbagati 8 kɔni sara. O banbagati 8 na a yirala k'a fɔ ko 2 kɔni b'a la olu bɛɛ lajɛlen ye musolakaw ye. Hali bi o baara ninnu okumu kɔnɔna la a yirala k'a fɔ ko finitigiw ka mobili kelen kɔni yɛlɛla dugu jukɔrɔmugu kan. O sen fɛ finitigi kelen sara wa maa 7 kɔni bɛ finitigiw la olu kɔni joginna. Nka hali bi tuguni o baara ninnu okumu kɔnɔna la finitigiw sera ka u boloda banbagati ninnu ka minɛn dɔw kɔni kan. N'o o ye pistolet mitrailleur kelen n'o minɛra ko min bɛ kɛ ka marifa charger o 3 kɔni minɛra ani taliki walaki 2 ani min yɛrɛ ye moto ye ko o kelen minɛra ani téléphone kelen. Nka a yirala k'a fɔ ko téléphone in kɔnɔna la pisi yɛrɛ kɔni tun t'a la. O de sen fɛ min ye commandant Abdul Wahab Kulubali ale n'a cɛdenw o y'a yira k'a fɔ ko nin ye baara daminɛ de dɔrɔn ye ko nin tɛ baara laban ye. Sabula olu kalikan de ko ka lakana lase ka na an ka jamana kɔnɔ wa olu bɛ nin baara in sen fo ka se a dan na wa o nin ye kumakan ye min bɛ finitigi bɛɛ lajɛlen kɔni kunna an bɛ wagati min na bi. Hali bi lakanabaliya okumu kɔnɔna la an m'an sen fa ka se bila a yirala k'a fɔ ko douaniers ka poste de contrôle min bɛ bila ko banbagati wale taara ka ɲɛsin olu kɔni ma nka maa kɔni ma bɔnɛ a ni la. Ayiwa kibaruya minnu sera ma koɲɛ la olu y'a yirana k'a fɔ ko marisi kalo tile 31 kɔnɔna la nɛgɛ kanɲɛ 23 kɔnɔna la bila poste de contrôle min bɛ yen nɔ ni douaniers kɔni dagayɔrɔ bɛ yen nɔ ko nin ye cɛ marifatigiw ye olu kɔni sera nin yɔrɔ kofɔli na ko ka taa marifa kɔni ci douaniers kɔni na u dagayɔrɔ la. Nka min ye an ka Mali douaniers minnu bɛ nin yɔrɔ kofɔli na olu kɔni wulila k'u fasa fili ka ni maajugu ninnu kɔni gɛn n'u olu kɔni bolila. An bɛ wagati min na ko bi ko maa kɔni ni ma bɔnɛ nin ko in na nka min ye marifa kisɛ kɔni ye o kɛra ka nin maa kofɔlen ninnu kɔni ka yɔrɔ bɛɛ kɔni sɔgɔsɔgɔ. O yɔrɔ kofɔli la min ye Segu kɔni gouverneur ye ani contrôleur de police min kɔni bɛ Segu ko olu bɛɛ lajɛlen kɔni y'u sen fa ko ka se nin yɔrɔ kofɔlenw na ko ka taa bɔɲɛ kɛ douaniers ye. Olu kɔni sera ye ani finitigi caman ka taa nin yɔrɔ kofɔlen ninnu kɔni lajɛ ka jateminɛw kɛ ko sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na walasa maa minnu kɛra sababu ye ka nin waleya ninnu kɛ olu bɛ se ka minɛ cogoya min na. Ayiwa kibaruya kuncɛla kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ Nioro du Sahel a yirala k'a fɔ ko kiiri dɔw kɔni tigɛli kun laban kɛra fagali kɔnɔ. Ayiwa kibaruya minnu sera ma koɲɛ la olu y'a yirala k'a fɔ ko kunu min kun ye avril kalo tile 4 ye a yirala k'a fɔ ko Nioro du Sahel la ko kiiri dɔ kɔni kun bɛ ka tigɛ dugukolo ko kɔni kan. Ayiwa ko nin ye balimama 2 de ye ko kɔrɔkɛma ni ale yɛrɛ tɔgɔ ye Mamadi Di Jokonba Bamu ye a n'a dɔgɔkɛ n'o tɔgɔ ye Bodi Bomu ye ko ninnu 2 kɔni kun bɛ kiiri tigɛ kɔni na ko ka sababu kɛ dugukolo ko kɔni ye. Ayiwa ko olu ka kiiri tigɛ kɔni kɔnɔna la ko min ye juge min bɛna kiiri tigɛ ko a y'a yira k'a fɔ ko ka date kɔni bɔ a dɔgɔ kɔrɔ walasa jaabi bɛ se ka d'u ma. O kɔni kun ye don dɔ kɔni f'u ye ko u ka segin ka na u ka na kiiri ka se ka tigɛ. O de kɔnɔna la a yira k'a fɔ kɔrɔkɛma in ni o yɛrɛ tɔgɔ ye Mamadu Di Jokonba Bomu ye ni ale si bɛ taa san 69 ale kɔni ma jɛ ni nin juge kɔni ka kumakan ye. O de ko mun na k'u bɔlen ka taa kana ma ale kɔni ni dɔgɔkɛma in kɔni ye kuma sama sama u ni ɲɔgɔn cɛ. Ale dimi ko dugu ko marifa yɛrɛ dɔ kɔni kun bɛ a ka moto kɔni jukɔrɔla la a ye marifa in labɔ k'o ci a dɔgɔnin na. O yɔrɔ kɔfɔlen kɔni na dɔgɔkɛma in ale kɔni bɔra ka bi ko fo ale sara o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen na. O de ko mun na min ye Nioro kɔni tribunal kɔni gendarme ye olu bolila ka taa nin yɔrɔ kɔfɔlen na ka taa bɔ yen k'a sɔrɔ marifa mankan kun ye mun de ye olu taara bɛn ni nin ko in ye k'a sɔrɔ dɔgɔkɛma in ale yɛrɛ kɔni ni bɔra la nka u ye kɔrɔkɛma in minɛ ka taa n'a ye k'a datugu jana a ka kiiri don kɔni cɛ. Ayiwa an balimaw ni ne kɔni kun ye an ka bi don kibaru ye ka da kulo kan aw ni ce aw ka kulomajɔ la